ado ko ni ala wele ko ala ka kile fana tima mais yo ke chauffeur avec jedi ma chauffeur ko ni kile fana ti ngai ta do yoro na de faut kile la ka se donc ala wele de yo iti boy nona ka ko do jabi bibla shini be shini ngene ala ka jabi no ibi to golo ka be jabi ayini mbara baka suno jon be awla ko ala e fenjira ola ah neni mari mam fla lo kusa po chebe na ile kusa adesara asira kulumile la adesara donc aya join ba ya furo korota aye beni la sanfa la ko e ko ne sanfa no wo wa so sa ti jamani ba do no nga ka ile mo mari ne bisa ko wa ko ne ku ya le tato e mari no fe ba ya la sanfa ni sa ti jamani kana di mari mo ko mari nan na ka do ka ya shi ba nati ne so d'accord auto masima sugo awla madan mo wala sugo rek d'accord ala deli caractère de dopa donc avec sugo je kono ni yashi bushi ani kiranye ngodenye ani tafe on do ka fo ni yashi kala shina kida ni mane yedu bani ai se ko tola o ni yashi kala na na jeye dro ni mane mafla tay kala tuguna manya nani awma suno bautori comme bara gwanembe sokala sama ube kalatika ube fenchama be donc bautori na musanga na shini shuambila mais ale mi fenye ale bisika ko damu soro parce que ale ne dinde la kandema amina bara chama ke furo ina ya amina suderu ke ya donc ibi corona kala suguma abisro ka suder ke mina unta aba suder ke ayno plage mun kan ni ebe yiru tutur wal maka gon sene ka wurmne daire aba roje kata na erif la kerum na be comme sanjere dina nay donc ni furi keti sisa parce que mba fa o kake mo yi min bi jamana deme ma di dande jamana ka soroka ayo di da jamana ka nyebo awere fe akana nyebo jamana koy Mali segante Mali barka balle Malla Mali bita Sénégal classique kono atuko ko agriculture awe voilà e ba kala ka diplôme soro ko Sénégal diplôme bi bolo bitila ka tar dossier de ko secrétariat ko foro de bureau kono ya fanga baraka ni haglide ni Sénégal no diplôme dirima afo Bamako kambe taka sene doke hectare kile nyona sele euro dollar yi sene min kala de o barake kalu woro jamana yara ba nyini ka eni donc o de la mfe bara chama bolo tale do sene euro mun be no bi arrosé machine fo anganje se ni dunga fa kawa to le fle yen fe après bi au be condamné que kilo fana ko jolo bamana kawa to le teni ah bon kabaya da matade abla ka fama ko halala saudi ya keta hali no min gira ko radi mata oni logoma kele kan logoma kele to ikono ala ti jafa fiu ire woshi de bin ko me baraka ala woni don ko chama ngul lembe wa kono
hali sheni mina du ba ba so so da ya ce ka wannan juya ka sheka sanata dima haramu ne ya donki bina na rati ka bato mai mati ka fatiyama odela mba foye almade kasai Douahou Djabi mo dunda donido fota donido ambe ñinan tobe ke furule ya halala dunte de non donc foka discours d'état le groupe fo ñu fi la fana ani plage le groupe fo fi la ñu plage yi garage bla bla ta encore way bin dayre bin so bin dayro bin so bin dayro bin so ay yashimi kala suro akumbade alaka miliyari chama shuru anga jamana yare de ta jamana kan da hotel anga jamana ta anga ta tugudi atura doni abuna ba faida murgala abe fado ko nyomurge amna gowni fo da minisa donc ni baraka jugu men ye fini ni akara to chakai mais ça ni fini ka keta sizo ya tige ka tete ka farafara ka sura ka fara nawa amma ka zama dosa a jara de na kana yina zan memma da barama kono dore tara a ciga furu kono ka malu kushi ka afara bwala ka sura kana di minute ma o ka sura ka tobi o bolo bi tasma fa ka keta fa tasma ya tada jini ka abola kana fifa asumana ka soro kana dema nada ka wolo me kana ina ne ya dum na bora furu do ko kana fui titi voilà tin fui titi donc la kadanye ka sudari ke yoro ke ya yoro ko bakuru nimbo yoro damde len fle ni kalana berse ka muri ni kalana i corona do ka dine do ko bakuru ni ngla yo do sudari yo do ni pora do mina ni taresi muri ya kama ko yala tifu ni mo mana ite singa par ko sanga ta ka bakuru ngla damne parce que yo do sumo ba ko te ko mo bi c'est ça va voler la poste ni kele ta kari donc ala ka barka dawla ala ka fere kana ala ka no kuna ala ka sakuta ala ka nan desa ala ka nan nabi salamun qawlan min ibrahim bana